O kɔnɔyabaw ni Ala man di, Sankare juguyabaw ni Ala man di. O kɔnɔyabaw ni Ala tɛ sa, Sankare juguyabaw ni Ala man di. Ni ko kɔnɔyabaw ni Ala man di, Batara Aliyu juguyabaw ni Ala man di. O kɔnɔyabaw tɛ kira ye koyi, Aliyu juguyabaw tɛ Ala ye. O kɔnɔyabaw tɛ Ala dɔn, Aliyu juguyabaw tɛ Ala dɔn. O kɔnɔyabaw tɛ Ala dɔn, Aliyu nanenibaw tɛ Ala dɔn. A nɛnɛnibaw tɛ kira dɔn, Aliyu juguyabaw tɛ Ala dɔn. A kɔnɔyabaw ni Ala man di, Sankare juguyabaw ni Ala man di. Ni ko juguyabaw ni Ala man di, Ali bɛ mun kelen kɛ duniya? A bɛ mun kelen kɛ duniya ni faama Ala ka jinɛ laseli tɛ? A bɛ mun kelen kɛ mɔgɔ la ni faama Ala ka jinɛ ko in tɛ sa? A bɛ mun kelen kɛ mɔgɔ la ni hadamadenya gilali tɛ sa? A bɛ mun kelen kɛ mɔgɔ la ni hadamadenya gila jogo kɔ? A kɔnɔyabaw ni Ala man di, Sankare juguyabaw ni Ala man di. Aliyu juguyabaw ye jɔnni ye? Ko dun ye Ala jugu ye duniya. Olu kɔnɔyabaw ye mun ye? Kuranɛtigi kɔnɔyaba ye jɔnni ye? O ye jɛnɛyakɛlaw ye duniya kɔnɔ, ne kɔrɔtimi kɔnɔya ko ye duniya. O juguyabaw ye jɔnni ye? Kuranɛtigi kɔnɔyabaw ye jɔnni ye? O ye Ala jugu ye duniya.